Salam alaikum aw bisimila aw ka jɛmukan mandiga n'o ye bɛɛ k'i ta fɔ awɔ bɛɛ k'i ta fɔ dɛ okumu kɔnɔna la an donna n'an ka kuma baranen dugu kɔnɔ ka se ka mɔgɔw ɲininka yala taxi privé ani taxi public n'o ye jaune ye okumu kɔnɔna la an bɛ fɛ ka kuma min kan o ye yala taxi privé min nana sisan o bɛ ka gɛlɛya min lase taxi public mɔgɔw ma yala a bɛ ka nɔgɔya de las'u ma wa client ko fanfɛla la ou bien a bɛ ka gɛlɛya de las'u ma client ko fanfɛla la an ni Zeyina bɛna kuma taxi public mɔgɔw kan n'o ye jaune ye an bɛ se chauffeur ma u bɛ se k'u hakilinata fɔ an ɲɛna yala taxi privé in bɛ ka gɛlɛya min lase u ma client ko fanfɛla la ou bien n'a bɛ ka se ka nɔgɔya de las'u ma client ko fanfɛla la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an bɛ se telimannitigiw fɛnɛ ma n'o ye moto taxitigiw ye ka se k'u ɲininka u hakilinata la yala taxi privé in a bɛ ka nɔgɔya jumɛn de lase n'o ye telimannitigiw ma o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an bɛ se tuguni population ma ka s'u ma u hakilinata ɲininkali kɛ taxi privé ani taxi public n'o ye jaune ye u hakilinata la yala a fila bɛɛ la u bɛ mun de fɛ jumɛn de ka d'u ye confort bɛ jumɛn de la an ye min sɔrɔ o ko la an ka jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. A ye gɛlɛya caman don an ka baara kɔnɔna na parce que n'a fɔra an bɛ moment min kɔnɔ sa gasoil ka gɛlɛn bon an bɛ papier fɛnɛ ta bon n'a fɔra e k'o ta mɔgɔ min tɛ ka papier ta o bɛ k'i ka client ta donc olu bɛ ka personnel papier de ta ka tila k'an ka taxi client ta vraiment o kɛlen don degun y'an bolo bon an kɔni bɛ min ɲini jamana ɲɛmɔgɔ fɛ o k'a lajɛ u ka ɲini sariya kɔnɔna na n'u fana bɛ ɲɛ mɔgɔ ta kɔ u ka se ka plaque rouge don u ka mobili la u ka se ka baara kɛ an bɛɛ ka kɛ kelen ye mais n'a fɔra dɔ bɛ plaque rouge la dɔ bɛ plaque blanc na an bɛɛ bɛ client kelenw ta vraiment o degun b'an kan bi bon an b'o la n'an ma papier ta fɛnɛ an ni faamaw polisiw fɛnɛ bɛ an sɛgɛn circulation na bon an dun tɛ ka client sɔrɔ n'an bɛ baara an tɛ ka client ɲɛnama ta an tɛ se k'a fɔ k'an bɛ se ka papier ta bon an dun bɛ papier de ta wari bɛ taa jamana kun donc vraiment o degun b'an kan an kɔni b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔ fɛ u ka ko lajɛ ji ɲɛma jɔlen na pour que baara nin kɔnɔna na an bɛɛ bɛ se ka damakɛɲɛ kelen ou bien u k'an ka client to yen u ka iciko dabila o kɔni o y'an ka laɲini de donc u ka essayer k'a lajɛ an ye quoi donc iciko nin u ka lajɛ n'u ma ɲɛ u b'an ka client ta vraiment an ka gouvernement ka lajɛ donc u k'an ka papier tataw ta u ka plaque rouge don o la n'u sera plaque rouge don donc u ka se ka essayer u k'an ka client to yen an ka client ta donc an kɔni b'o laɲini k'u fɛ. Bon a ye gɛlɛya caman de don an ka baara la parce que an ka assurance transport assurance ani personnel ta kelen tɛ quoi transport assurance ka ca ni personnel ta ye avion ka ca n'a ye an ka avion dɔrɔn ka ca ni personnel san bɛɛ lajɛlen papier faralen ɲɔgɔn kan an ka avion dɔrɔn donc ni y'an ka papier bɛɛ fara ɲɔgɔn kan wari san kɔnɔ taxi kelen a bɛ taa fɔ 50.000 de la bon ninnu ka san tɛ 10,000 bɔ bon olu bɛ mɔgɔ ta prix min na an tɛ se ka taa la parce que an ka papier ka ca an bɛ don carré kɔnɔnaw la an ka mobili bɛ tiɲɛ pièce wari ka ca mobili dilan wari mobili pièce wari ka ca n'i ka mobili tiɲɛna dilan wari ka ca bon n'u ta ye personnel de ye recette ɲini u tɛ recette ɲini tɛ foyi ɲini an bɛ recette de ɲini donc u bɛ mɔgɔ ta prix min na an tɛ se ka taa o la donc finalement client b'an to yen ka t'u fɛ yen olu degun papier ko degun foyi t'u kan quoi bon o degun b'an kan bon n'an ka papier ma dafa polisiw bɛ se ka minɛ nɔfɛ donc o bɛɛ degun b'an kan vraiment a bɛ komi son quoi a bɛ komi u bɛ k'an suɲɛ ka tila ka gouvernement suɲɛ parce que u bɛ k'an ka client de ta u man ka taa bon olu kan ka papier min ta gouvernement ye o tɛ k'o ta donc gouvernement de kan ka wuli k'i jɔ donc n'u ye a papier taxi ye papier min ta u k'o ta ou bien u k'a dabila donc a bɛ se ka dɔ fara gouvernement ka budget kan n'u y'a kɛlɛ kɛ donc ni gouvernement ma se ka kɛlɛ kɛ an bɛ se ka an bɛ fara ɲɔgɔn kan an fɛnɛ b'an ban ka pièce ta ou bien u ka ninnu gɛn bon o ye mankan ye o man ɲi quoi o cɛ man ɲi bon yanni u ka se o yɔrɔ ma gouvernement ka wuli ka kɛlɛ kɛ o de ka d'an ye n'o tɛ an ka sɔrɔ perdre pewu a y'a perdre de quoi ne kɔni bɛ min fɔ dɔrɔn gouvernement ka kɛlɛ kɛ bon n'a fɔra k'an ka kɛlɛ kɛ anw yɛrɛ ye bɛn t'a kɔnɔ quoi a bɛ kɛ fitinɛ ye donc ni gouvernement kɔni sera ka n'a ci sera ka s'a ma u ka kɛlɛ kɛ o de ka d'an ye ou bien an bɛ papier min ta o fana k'a ta y a pas de problème n'an bɛ papier min ta n'u fana y'o ta y a pas de problème a ye caman de bɔ client na parce que olu tɛ papier ta o olu bɛ papier min ta a da ka nɔgɔn donc maintenant olu bɛ se ka client ta prix min na an dun ka papier ta wari da ka gɛlɛn an tɛ mɔgɔ ta o prix la o a ka gɛlɛn o an bɛ vignette ta 17,000 ani 600 de san kɔnɔ donc olu ka vignette i b'a sɔrɔ 2,400 ni 400 o ye san munmɛ olu tɛ stationnement ta
an bɛ chassement ta méridienne an b'a ta kalo 2500 ni san kɔnɔ 30 000 francs ni olu t'o ta an bɛ carte de transport ta olu t'o ta donc an tɛ kelen ye an tɛ kelen ye quoi donc olu bɛ mɔgɔ ta prix min na an tɛ se ka t'a la n'an y'a t'a la dɔrɔn an tɛ fɛn sɔrɔ parce que an bɛ recette ɲini ka tila ka carburant ta donc k'an ka nasɔngɔ sɔrɔ ko ka tila tuguni non a tɛ ɲɛ dɛ quoi u jouera an kan Ala ko tiɲɛ u jouera an kan laɲini ma ne bolo k'a fɔ a ɲɛna ale de bɛ se ka kɛlɛ kɛ parce que n'an ko k'an b'a kɛlɛ kɛ an fila de bɛna se ɲɔgɔn ma donc o fitinɛ de ye bon pour que fitinɛ kana bɔ a la gouvernement de b'a kɛlɛ kɛ u ka papier ta an bɛ papier min ta u k'o o ta ka tila k'u ka mobili peinture kɛ jaune fana ye donc ne ka kuma dɔrɔn ne ka fɔ quoi donc n'o kɛra dɔrɔn tiɲɛli t'a la donc an bɛ ka degun min ye o fana bɛ dɔ y'a kɔnɔ donc u b'a dabila ou bien u bɛ sariya labato. Ese taxi de wa taxi tɛ o fɛnw dilanlen don dɔrɔn ko taxi ko tɛ taxi tɛ i ka personnel i bɛ i ka fɛn di téléphone numéro di yen nɔ i ka personnel b'i ka so kɔnɔ u b'i wele i bɛ taa i ka course kɛ ne hakili la état de kan ka nin kɛlɛ kɛ parce que perdu de bɛ état mɔ mais état tɛ ka kuma an bɛ taxi ta vignette ta 1000 de kɔ mais ninnu tɛ foyi ta 13 000 i b'a sɔrɔ 13 000 fɛnw de b'u ka mobiliw la personnel la komi clandestin quoi n t'a dɔn mun bɛ ni état cɛ dɛ parce que n'u bɛ taxi sara état in t'o dɔn mais an kɔni bolo kɔni c'est clandestinement de don anw bolo sow de don parce que anw bolo tɛ ka foyi taxi foyi sara impôt nasira la état ye quoi bon fɛn kɔni don kɔni a bɛ zon an ka baara kan bɛɛ kɔni b'o dɔn i bɛ to i ka so i b'u wele u bɛ na i ta ka taa ni bon perdu don anw de filɛ nin papier bɛɛ b'an ka mobiliw la donc o gɛlɛya kɔni b'an kan wa mais jago kɔni don caman bɛ bɔ client na parce que n b'o de fɔ wa ninnu bɛ bureau de bɛ yen nɔ u b'u bolo yen nɔ ko c'est un réseau u bɛ mɔgɔw wele bon taa nin yɔrɔ in na i bɛ min n bɛ nin yɔrɔ in na bon e ka taa nin ta a ka so bon mun kan ka bɔ ka na gidɔrɔn da la ka na taxi ta i b'a dɔn ko o tɛna taxi ta perdu kɔni don an ma ne y'o de fɔ toujours état de kan ka kɛlɛ kɛ mais n t'a dɔn convention mun bɛ ni état cɛ n kɔni t'o dɔn o tɛ normalement état de kan ka a kɛlɛ kɛ parce que a komi anw yɛrɛ bolo a komi clandestin de hali arifɔrikɛtiw bɛɛ b'a la ni ɲɔgɔnnaw bɛɛ b'a la mais état ka kɛlɛ c'est simple état bɛ se ka kɛlɛ kɛ o parce que fɛn minnu don barazili don téléphone de la état bɛ se ka kɛlɛ kɛ fɔlɔ état wulila ka tila n'o kɛlɛ kɛra perdiba de don an bolo parce que a b'an ka client perdu hali n'an mun kumana prix la non excitant an ta ni prix la bon kuma la ne kɔni b'a ɲini gouvernement de b'a kɛlɛ parce que an tɛ se ka kɛlɛ kɛ parce que maliyɛnw de kuma anw cogo n'anw ka ma kɛlɛ kɛ a bɛna kɛ barre de fer ye o t'an n'u jɛ donc a bɛ état de ka se ka kɛlɛ kɛ n'état y'i jɔ a jɔyɔrɔ la a bɛ ban. I ti ko a nali a ma kɛ degun ye ne kɔni ma parce que bɛɛ n'i dahirimɛ don bɛɛ n'i dahirimɛ sɔrɔ cogo don et puis bɛɛ n'i garizigɛ de don i m'a faamuya a nali kɔni a ma fɛn tiɲɛ parce que a bɛ dɔ fara jamana ka fɛnkɛ kan o ma kɛ baasi ye ne bolo mais ne yɛrɛ tun bɛ ITI la ne ka sawurandisi tun bɛ ne bolo o tun bɛ ITI la i m'a faamuya mais ne bɛ min ɲini ITI mɔgɔw yɛrɛ u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ u ka baara kɛ tileliya la dɔrɔn a banna bon a bɛ n'a fɔ halisa u ka fɛnw a ma basigi quoi donc u ka baara kɛ tileliya la dɔrɔn ne bɛ min ɲini o dɔrɔn de don hakilinata min bɛ ne bolo k'a fɔ autorité fɛnkɛ ko in na privé ko in na a kɛra nin don nin tɛ o privé kɔni fɛn o fɛn mana na o k'a essayer o privé bɛ se ka baara kɛ jamanadenw ka hɛrɛ bɛ sɔrɔ a la cogo min na u k'a kɛ ten mais k'a kɛ privé yɛrɛ dama dɔrɔn ka hɛrɛ sɔrɔ jamanadenw b'a tɔɔrɔ la tiɲɛ yɛrɛ la nafa foyi tɛ ye o privé ko la an mago bɛ min na jamana ka taa ɲɛ jamana ka basigi an mago b'o de la mais tant que nin fɛn ninnu bɛ ten a ma nɔgɔn quoi donc an bɛ dugawu kɛ ala ka hakilina ɲuman di bɛɛ lajɛlen ma bon a prix ni an ka prix tɛ kelen ye parce que ne delila ka dɔ ta fɔ fɛnkɛ la kalabankoro ka bɔ kalabankoro ka taa Pɔnze ni ne bɛ taa yen nɔ ne b'a fɔ de n ka tigi ka 1000 di ou bien a ka 1200 di bon olu ka prix yɛrɛ la o don fana u tun bɛ promo la u ka prix o ye 1000 ni u ka prix ye 860 ye u ka prix o de ka bɔ yen fan fɛ ka taa yen et puis ne dun déplacer la tugun ka taa tigi nɔfɛ déplacement ni fɛn bɛɛ b'o o la o kɔni o ye perdu yɛrɛ minnu bɛ taxi jaune boli kumakan laban min bɛ ne fɛ k'a fɔ u ɲɛna bɛɛ lajɛlen ka baara kɛ kɔnɔnajɛlenya la maa si kana baara kɛ ko nin nana nin kɛ tan k'a bɛ dɔ bɔ i ka fɛn na a tɛ foyi bɔ foyi la a tɛ foyi bɔ foyi la
i kan ka min sɔrɔ i b'o de sɔrɔ i man ka min sɔrɔ i t'o sɔrɔ i m'a faamuya donc ne bɛ min ɲini k'a f'u ɲɛna dɔrɔn an ka baara kɛ an ka limaniya ka baara kɛ limaniya kɔnɔna la foyi tɛ o bɔ hadamadenya yɛrɛ la. An ka Zena lamɛn a ye min sɔrɔ k'a fɔ an ɲɛna telimantigiw ni population kan. An sera an ka telimantigiw fɛnɛ ma k'olu ɲininka u hakilinataw la taxi privé ko in na an ka jɛ an k'o yɔrɔw lamɛn. Taxinin yɛrɛ depuis a bɔra a kɛlen don k'an ka ko caman gɛlɛya parce que souvent telimani filɛ nin nasɔngɔbɔlaw b'a la bon cɛganaw fɛnɛ b'a la quoi bon taxinin dun bɔlen filɛ u tɛ ka sɔn ka di cɛgana ma ko fɔ musotigi bon n'i y'a jateminɛ o tɛ baara la o dɔndɔni ɲinina kɔni n'a dira bɛɛ ma bɛɛ b'i dahirimɛni sɔrɔ mais n'olu to k'o kɛ fo k'a di musotigiw gansan ma telimani bɛ mun sɔrɔ o la telimani tɛ foyi sɔrɔ i m'a faamu wa voilà non ne taxi ko in sera ka jɔ a bɛ wusaya dɛ parce que déjà taxi yɛrɛ bɔra mɔgɔw yɛrɛ tɛ ka foyi de ɲɛ sɔrɔ san quoi i m'a faamu dɔw yɛrɛ b'a la ko taxi yɛrɛ a bɛ taa n'u ye a tɛ s'u yɛrɛ seyɔrɔ la mobili bɛ ban sira la quoi bon kuranma ko in filɛ nin a tɛ laban e yɛrɛ b'a dɔn kuranma in filɛ n'a chargera a n'a danyɔrɔ de don bon a tɛ se ka taa fan bɛɛ fɛ quoi bon telimani dun a bɛ taga fan bɛɛ fɛ i mana essence min k'a la a bɛ taa n'i ye yen de o ni kuranma tɛ kelen ye quoi sisan kɔni an bɛ niveau min na sisan telimani ko in kɔni ka di mɔgɔw ye ka tɛmɛ taxinin nin kan n'u sera ka taxinin n'a jɔ k'a to telimani ma o bɛ wusaya quoi pour que an m'an taw sɔrɔ quoi. Nin waati la a tɛ gɛlɛya kɛ mais kɔfɛ a bɛ gɛlɛya kɛ quoi a man ka recorder quoi kabini sira la sisan a kan ka jɔ de bɛɛ bɛna baara kelen de la quoi jamana transport man ka ɲagami ɲɔgɔn na quoi o cɛ man ɲi quoi taxi jaune bɛ yen k'o fara an kan banna quoi o bɛ mɔgɔw bɔ taxi ko la quoi fo yɛrɛ man ka double kɛ ka don a la bilen quoi bon n filɛ a kuma b'o yɔrɔ de kan ko daminɛ ni sisan cɛ yɔrɔ ko a ma mɛn fɔlɔ quoi a daminɛla a ma mɛn fɔlɔ quoi a tɛ ka fɛn tiɲɛ nin waati la mais tagalen ɲɛfɛ a bɛna fɛn tiɲɛ quoi kuma de bɛɛ b'u nɔfɛ quoi ya bi kɔni a tɛ ka fɛn tiɲɛ nin waati la mais kɔfɛ a bɛna fɛn tiɲɛ parce que a da kan a bɛna caya ka taa fɛ de telimani ko daminɛ kɛra bɛɛ ɲɛna a daminɛ mɔgɔw kun bannen don a la mais sisan a taara ka na caya kɔfɛ voilà bon n'a tora o cogo la a bɛna caya de kabini sisan de a kan ka jɔ laɲini tɛ dɔwɛrɛ ka ɲɛsin gouvernement ma u k'a lajɛ u ka transport da bolo kelen ma quoi transport bolo caman ban ye quoi i m'a faamu taxi jaune ka fara an taxi kan ka fara sotrama kan baara nin ka da o ma ten bon directement an minnu fana bɛ baara la minnu bɛ telimani na plaque consignation ka nɔgɔya bɛɛ ka taa plaque k'i ka moto la mɔgɔw tɔɔrɔli ka dabila fiɲɛti ko ni fɛn ninnu na quoi ani stationnement ko ni assurance ko ninnu olu ye ko namarama yɔrɔ ye quoi awɔ olu kan ka bɔ yen o ne ka laɲini ye. Aw b'a dɔn kɔni nin ko in tɛna se ka kɛ population kɔ o hukumu kɔnɔna na an wulila ka se population ma o fana y'u hakilinata fɔ an ka jɛ an k'o fana lamɛn. Mun ka di ne ye kosɛbɛ kosɛbɛ o taxi dɔ in de ye quoi privé parce que ale fɛ donc namara t'a la quoi i ka yɔrɔ ye mun ye donc n'i sera dɔrɔn a b'o wari affiché donc namara t'o la quoi dɔ in na a bɛ se ka kɛ i bɛ se ka mɔgɔ bɛ se k'i gosi a la quoi parce que i tɛ yɔrɔ dɔn dɔ i bɛ na dɔrɔn i bɛ se ka gosi k'a fɔ ko nin wari hakɛ dɔ ka sɔrɔ a t'o bɔ quoi donc hali n'i ka minɛ tunna donc a sɔrɔ ka di u fɛ ka tɛmɛ dɔ in kan quoi voilà ne hakilina kɔni vraiment an b'a fɛ toujours o ka continuer Mali la a ka ɲɔgɔnna ka caya quoi o de y'an ka hakilina ye quoi a kɔni ka ɲi ne bolo an tɛ se k'a fɔ u k'a girin k'a bila mais a bɛ se ka yɛlɛma bɛ se ka don a la dɔɔni quoi donc a tɛ se ka n'a fɔ chauffeur minnu bɛ yen déjà sisan an b'a essayer ka olu fana ladon dɔɔni a bɛ bila ten sinon a tɛ girin k'a bila parce que n'a girinna ka bila dɔrɔn denbayatigiw don a bɛ jouer kan mais a bɛ na dɔɔni de quoi changement de don quoi voilà a bɛ na dɔɔni quoi bon kuma laban bɛ yen dɔrɔn an bɛ dugawu kɛ ala ka Mali basigi donc quoi o de bɛ ne fɛ k'a fɔ quoi. Taxi privé ko ni taxi public ko in na ne bolo nafa min b'a la ne kɔni hakilina ye dɔ in de bɛ laban taxi privé n'i bɛ minnu wele u bɛ na i t'i n'a fɔ i t'i mago donc comme ça n'u nana u b'i ta i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u bɛ t'i ta yen u bɛ t'i bila u hali n'i ka fɛn t'olu kunna i bɛ se k'u wele u bɛ na n'a ye donc du i bɛ t'i jɔ sirada la ka taxi ta dɔrɔn ka taa i ka ci la n'i ka fɛn tununa caman ne yɛrɛ bolo fɛn tununa a delila ka kɛ mais o kɛra o tɛ o y'a sɔrɔ n ka dɔgɔnin ba de kun don sinon ne yɛrɛ ka taxi ta man ca mais ne kɔni ɲɛ bɛ min na o y'o de ye n'i taara dɔ in ta n'i t'a tigi dɔn a ka numéro t'e bolo i dɔnbaga t'aw ni ɲɔgɔn cɛ n'i ka fɛn tora a kɔnɔ o y'a bannen de fo n'a tigi kɛra ala dɔnbaga i ta yɔrɔ min na ka segin ka taa yen n'o dun ma kɛ o y'a bannen de i bɛɛ perdre ka bolo fɛn na n bɛɛ bɛ kuma n'i ka hakilina de taxi jaune n'i y'a fɔ k'a kana laban caman balo de b'a la dutigi caman fana balo b'a la parce que dɔw fana bɛ taxi louer ka taa baara kɛ n'a ye o fɛn
mais n'an bɛ fɛ jamana kɔni na développer a kan ka bɔ a la awɔ a kan ka bɔ a la ka dɔ in daba parce que ni ɲɛ bɛ sécurité la ale de la awɔ à part ça ni i taara option yɔrɔ la dɔrɔn n'i ye kuma fɔ ka dama tɛmɛ i bɛ se ka dɔ fana gasi la kumakan laban bɛ ne bolo o de ye autorité yɛrɛ bɛ se ka hali taxi jaune personnalisé awɔ taxi bolila bɛɛ ka t'i déclarer k'i ka identité ni fɛnw bɛɛ di u ma donc comme ça hali ni e ye taxi numéro ta n'i ka fɛn tunun na o ka n'i ka fɛn tunun na n'i taara n'o ye dɔrɔn n'e taara n'i ka o taxi numéro ye donc n'i taara parce que bɛɛ fana hakili ta ye k'o ta donc n'u enregistrelen don autorité fɛ n'i taara ni a plaque numéro ye n'i hakili tora la k'o ta comme ça n'a u y'o enregistré fɛn kɔnɔ a bɛ se k'a tigi ye mais o fana ma nɔgɔn an bɛ jamana min kan mais ni taxi privé kɔni don o ka nɔgɔn parce que société dɔnnen don u baarakɛla bɛɛ dɔnnen don olu ka fɛn bɛɛ bɛ yen ne kɔni ka kumakan laban ye min o ye autorité ka jɔ a jɔyɔrɔ la walasa an ka société ka ɲɛ an ka fɛnw bɛɛ ka se ka to place la jamana ka taa ɲɛ. Bon ne hakilina ye mun ye ne yɛrɛ kɔni bolo ke mɔgɔw wele k'i ta ani i ka déplacer a nɔfɛ yɔrɔ kɔni i ka mɔgɔw wele a k'i ta lafiya ni hɛrɛ la o kɔni bonya o ye bonya ye bon ne yɛrɛ ka hakilina na mun ka di namara ye na k'i ta kɔ ne ye wele e nana ne ta yɔrɔ kɔni problème to kɔnɔ bilen ou bien o tɛ tiɲɛ ye de bon tiɲɛ yɛrɛ la kɔni privé kɔni problème foyi t'a la ne bolo bon ni yɛrɛ mago sera a ma fɛnɛ n b'a wele bon u ka continuer a fɛ dɔrɔn u kana a bila donc u k'a kɛ ka ɲa pour que mɔgɔw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min i bɛ ka lafiya lajɛ n'i bɛ ka lafiya lajɛ n'i b'a dɔn fɛnɛ ko b'i arranger i b'o kɛ n'o t'i arranger yɛrɛ fɛnɛ jagoya tɛ o ou bien n'o b'i arranger dɔrɔn problème foyi t'o la. Ne hakilina ye min ye taxi privé de ka di ne yɛrɛ ye fiyewu sabula an ye feerekɛla ye n'i y'a wele n'a nana i ta i sigiyɔrɔ la o lafiya ka bon a damu ka bon ni déplacement ye an kɔni ka hɛrɛ bɛ min kan ni Ala k'o latigɛ an ye. Ni ne bɛ dan sigi an ka bi jamukan na n'o ye bɛɛ k'i ta fɔ komi wɛrɛ y'a ye cogo min na bɛɛ y'i ta fɔ dɛ aw k'an bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ.